Par exemple, moi, je suis là pour courir dans la baie droite. Je vais là Thomas Sankara Gouabi droit. Et bien mon famille. N'ayikalafi. Mais il y avait un soulèvement populaire ou bien il y avait une insurrection populaire et jamana marabagaw dɛsɛra ka jamana jɔ jamanadenw ka jamana ta. Ni min ye tɔgɔ min d'a la a y'a fɔ tigɛ k'a ni cɛ ani baraji. Mais n'a ye Thomas Sankara ka kuma mɛn a la, n'a ye Thomas Sankara guloki a la, ale ye mun mɔgɔ sugu ye o kuma. E yɛrɛ dɔnna e yɛrɛ yelen dɔrɔn de ye cu ni ca ye. E bɛ tila k'a fɔ k'i bɛ mɔgɔ wɛrɛ ka kunu kuma ni bi kuma gɛrɛ fana. E yɛrɛ ka bita fila bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ i bɛ min fɔ sɔgɔma ani bɛ min fɔ midi ani bɛ min fɔ sufɛ. Ko sini si tɛ kelen ye. Donc u bɛ fɛ ka mun fɔ an ye. États-Unis min b'i jɔ ko coup d'état, France min b'i jɔ ko coup d'état a joli kɛra olu fɛ. Les États-Unis ont assassiné 4 présidents depuis Abraham Lincoln jusqu'à John Fitzgerald Kennedy. Olu bɛ fɛ ka jumɛn fɔ an ɲɛna. La France en a assassiné 2 parce que les gouvernants vivaient la jungle au peuple. Pour que jamanadenw minɛ i b'a fɔ wula kɔnɔ waraba mana min kɛ Magalani na bana hakɛ tɛ yen foyi tɛ yen. Donc jamanadenw wulila k'u jɔ k'u ka hakɛw ta k'u kolola k'u ka jamana bɔ e ye jamana jumɛn ko a jamanadenw de ma wuli k'a kɛlɛ kɛ o de y'a to i bɛ wurusi ye drapeau caman na parce que joliw de bɔnna k'u jɔ tɔgɔ min ka di min ye o bɛ se k'o wele o la mais an kɔni bolo u kelenw ye tigɛrɛ fɔ Thomas Sankara kan fanga tacogo o ka dɔgɔ anw bolo fanga ta kun o de ka bon anw mais Ben e yɛrɛ bolo o kuma ninnu tɛna maa dɔw saliya ka galabu bɔ mɔgɔ dɔw la o kɔrɔfɔ ninnu a tɛ maa si salaya bari sabula hali kalata min ni démocratie sigila y'o ye kalata falenna zone CEDEAO ko toute tripatoise électorale est synonyme de coup d'état olu ma élection ɲagami k'u sigi parce que la voix du peuple a été truquée donc olu sigira o mun kɔrɔ mais ni jamanadenw ko an b'an sigi de u bɛ fɛ Mali ka kɛ diɲɛ kaburudon bɛɛ la belebeleba ye wa 2023 le plus gros cimetière du monde n'an y'an sigi ko i bɛ ka taa n'a ye 2023 le Mali sera le plus gros cimetière du monde. Est-ce qu'on peut vouloir que les et constater les dégâts? Non. Entre trahir sa mission générationnelle et accomplir sa mission générationnelle, le peuple malien aujourd'hui est décidé plus que jamais à accomplir sa mission générationnelle. On voulait que Dieu nous demande de faire. En même temps, la diaspora, nous faisons nos coups. Malien me fait, on fait bien de vouloir comment on a divisé un peuple invité. Donc, il y a un wakati de céder. Hagabe fale kusamana tora temena danka amo wuliga jor mo ka la gosili kan fanga ka najimi kan o chama ne be mo chamanda il se ka kekunya ga même se ka kekunya ni kekunya yere kurba on nous appelle le cerveau mo korodo de bana be munu salomi na kata mo ko do ka kumata ameni ngona amiga mission do weni kelenga on yere lawo quand on pensait que la révolution était sincère en tout cas décidé à marfa balla ko la kana o wakati kelen na utume jumɛn fɔ an ɲɛna k'an bɛ faso ko kɛlɛ la nka bi jumɛn ɲɛnabɔra olu lafiyara faso jama tun bɛ tɔɔrɔ kelen kɔnɔ ni min b'a fara kan o ma bɔ a la donc bi u bɛ ka wuli ko baara kelen la il faut semblant comme u bɛ ka kɛlɛ kɛ alors qu'ils sont en mission u ye an to bakɔrɔniya la olu ye suruku ye ka bakɔrɔni fari da u yɛrɛ kan su o su u bɛ kelen don an na sɔgɔma u bɛ dɔ saraka an sɔmina wagati min an y'an kunkolo fosi wulikajɔ kelen de bɛ sen ko stabilité ko la protection des institutions olu yɛrɛ tun bɛna minɛ don min an kun na tasuma dɔ jamana la. Voilà, yɔrɔnin filɛ dɔw ko n'i y'a mɛn institution ko république bɛ yen ko république yɛrɛ de tɛ yen caman y'o fɔ an ɲɛna ko jamana yɛrɛ de tɛ yen ko n'i y'a mɛn institution ko jamana de bɛ yen olu bɛ Maliko yɛrɛ de la ko Mali yɛrɛ ka sɔrɔ fɔlɔ ko donc e bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ la. République tɛ o dans la mesure où on ne contrôle rien et puis diɲɛ kɔnɔ quand un état marche ça se sent, on le sent à travers les décisions prises, on le sent à travers les services rendus au peuple. Mais jamana kunduru ka bɔ k'a bɛ boulevard minɛ e ne ka gouvernement minɛ ka tagama État fɛnɛ ka bɔ ka tagama bɔlɔn kɔnɔ ça devient la république ce n'est plus une république u y'o baara de bila sen kan c'est pourquoi u yɛrɛ bɛ na dernière minute la an y'a bɔ a ma an y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ a hakilina ma ɲi ka taa yɛrɛ faut gérer les problèmes ka bɔ ka tagama gouvernement kan anw de b'o kɛ pour nous faire entendre parce que nous ne sommes pas dans la gestion. Mais et mi me gestion na yɛrɛ ka bɔ k'i bɛ gouvernement minɛ i b'o ye Mali de la c'est au Mali que tu vois les dirigeants marcher étant donné que gouvernement quand marcher, mais c'est quand l'administration marche, quand le pays marche, donc toi tu es en train de marcher. Mais quand le gouvernement est ici, comme vous voulez voir le balancer là, ça c'est marcher à reculons.
o ye jamana kɛlen babugu ni so ye kɔfɛ taga de bɛ yen ɲɛ taga tɛ yen hali an t'an nɔ la donc an bɛ k'o de ye c'est pourquoi an b'an sigi de jamana ka ci an ɲɛna wa an b'a kisi kuma fila tɛ quoi kelen de bɛ tabali kan ɔhɔn sɔnna jamana ka ci ɲɛna ɔhɔn sɔnna jamana ka kisi o de bɛ ligne rouge de tracélen don soit c'est blanc soit c'est noir o kuma de bɛ se donc peuple y'o de faamuya peuple tɛ ka sɔn a ka berne tugun wa fɛnɛ minnu tun bɛ kunun n'u tun bɛ taabolo dɔ kan bi n'u nana nin kan tubi bɛ datugu fo ni saya seri bɔnɔ na an bɛ bɛɛ accepter nous pouvons accepter des mercenaires dans nos rangs pour que nous tirons dans la même direction donc an b'o wuli ka jɔ la il faut k'a dɔn ko to fanga o utiliser yɔrɔ bɛ yen quoi matière grasse o utiliser yɔrɔ bɛ yen mais sisan kɛlɛ min bɛ Mali kɔnɔ c'est la matière grise hakilina kɛlɛ de bɛ une révolution intelligente mɔgɔ si kana peuple distraire manamanakan u y'u ka wariw minɛ u b'o de la ka t'u sigi ko dialogue c'était une histoire entre copains copines o de tun bɛ siran ni ye dialogue ye wa kabira wagati an y'a f'u ɲɛna tout est bâclé donc pour nous min bɛ yen il s'agit de sauver la patrie et non sauver un régime ou la tête d'un individu. Donc la question va au-delà des personnes. Mon côté, faso bɛ ka ci an bɛɛ ɲɛna article 22 de la constitution du Mali, la défense de la patrie est un devoir pour tout citoyen. Modibo Keïta, ils ont accepté tout pour la patrie. Donc anw ye mun ye pour ne pas nous donner et donner signification à la troisième bande verticale du drapeau malien qui est la couleur rouge. Ka sɔn k'an joli di ka faso bɔ ko de bɛ sen na. Donc pour nous, blague caman bɛ ani plaisanterie caman an ka bɔ kɔnɔ an ka baara bila sanfɛ et que nous soyons dans un débat de haut niveau une révolution haut de gamme an b'o de kɔnɔ sisan fanɛni banɛni yɔrɔ caman bin na ka bɔ bi k'i bɛna détails ta kunu karisa ye nin fɔ bi a ye nin fɔ n'a nana sira jɛlen kan an bolo de ka gɛlɛn an b'o de kɔ donc an bɛ faso jama fo u y'a faamu mɔgɔ si ka manamanakan tɛ mɔgɔ la fili tun bɛɛ y'a faamu bɛɛ kɛra saba de ye Mali kɔnɔ sisan donc o de b'an bolo ka lase bɛɛ ma an k'an wuli k'an jɔ victoire tɔ man jan il ne reste plus qu'une seule sortie pour libérer le Mali bɔli tɔ ye kelen dɔrɔn de ye k'an faso bɔ bolo la bon i bɛ ɲinɛ dun cogo di k'i bɛ dɛsɛ o ko la donc pour nous allons jusqu'au bout au kuma de bɛ se la prochaine fois nous sortons pour mettre fin à la gabegie o de bɛ merci.